Abe wagati damando bo mu ye camancɛ fanga ɲamaw ye u ni chinois jamana ka tigɛdi ɲɔgɔn ma kadira kɔnɔna la u ye kɛlɛkɛminɛn kɔni o caman o sɔrɔ o kɛlɛkɛminɛnw la sa fɛn minnu tɔgɔ ko véhicule blindé de type 4x4 VP11 o bɛ o la tourelle fermée mitrailleuse 12-7 b'o la véhicule Guardian extrême CS VP11 o bɛ o la fo ka taa bila BRDM 12 BTR 60 la ani maramafɛnw minnu bɛ di sɔrɔso kɛlɛkɛlan ma ani u jamakulu ma minisiri min n'ale ɲɛsinnen don an ka finitigiw ka ko ma n'o ye colonel Sadio Kamara ye ale kɔni y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka ɲɛsin ni maramafɛn ninnu sɔrɔli ma bi kɔni ne nisɔndiyalenba don ne bɛ mun ɲini chef d'état-major général des armées fɛ ani chef d'état-major tɔw o de ye u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ni kɛlɛkɛminɛn minnu sɔrɔlen filɛ nin ye a ka kɛ sababu ye an ka kɛlɛkɛkɛnɛw kan a ka dɛmɛ don an ka fintigilakaw ma ka se ka se sɔrɔ bamanciw kan ni ala sɔnna don n'a nataw la an b'a dɔn ka fɔ kɛlɛ min don a ka gɛlɛ nka an na se ka sebaya sɔrɔ juguw kan ka da kan ni maramafɛn minnu filɛ an bolo nin ye maramafɛn minnu don u bɛ se ka an dɛmɛ kosɛbɛ. Camancɛ fanga ɲamaba yɛrɛ Asimi Goita ale tun bɛ nin kɛnɛ kan ale yɛrɛ wulila ka taa a ɲɛ da nin maramafɛn kelen-kelenna bɛɛ kan ka don a dɔw kɔnɔ ka yɛlɛ ka tɛgɛ da a maramafɛn dɔw kan ka se ka i ka dɔn ka fɔ u lajɛ kosɛbɛ. Colonel Sadio Kamara n'ale ye minisiri ye mun kɔni ɲɛsinnen don fintigilakaw ko ma ale ye layidu ta nin kɛnɛ in kan camancɛ fanga ɲamaba ye n'o ye Asimi Goita ye. Ne kɔni bɛ layidu min ta nin kɛnɛ in kan o de ye ka fɔ an bɛna an seko ni an damayira bɛɛ de kɛ cogo min na nin minɛn minnu sɔrɔlen filɛ nin ye a ka kɛ sababu ye an ka se ka kɛlɛ kɛ an yɛrɛ ye an kana dulon mɔgɔ la i n'a fɔ fɔlɔ la an tun dulonnen don mɔgɔ wɛrɛw la cogo min na. Ni minɛn minnu sɔrɔlen filɛ nin ye a bɛ Mali ani chinois jamana olu ka tigɛdi ɲɔgɔn ma o de kɔfɔ Mali ni Rusi jamana o ta kɔfɛ. Sadio Kamara. An b'a yira k'a fɔ musaka min donna ni minɛnw na a musaka bɛɛ bɔra Mali yɛrɛ de kun a ma bɔ fan si fɛ wa a minɛnw tɛna kɛ dɔwɛrɛ a bɛna kɛ ka Mali de dɛmɛ k'a kumabɔ mun ye ani bamanciw ka kɛlɛ kɔnɔna ye. Ni minɛn minnu kɔni nalen filɛ nin ye olu bɛna fara i ka dɔn k'a fɔ pankuru de kan caman minnu sɔrɔla Mali ani ni Rusi olu ka tigɛdi ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.